Rusiw ka masayaso Kremlin kumalasela Dmitry Peskov ka fɔla ko États-Unis ye wulikajɔw daminɛ ka kunnafoni di Rusila ma n'u ka hakilinaw lawaleyali ye min kumaɲɔgɔnyaw ka kan ka kɛ ɲɛ don nataw la. Kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw y'a yira ko Washington kɔni ye nin hakilina ninnu bɔ a mantɛnɛndon ko Steve Witkoff kun b'a fɛ ko ka kumaɲɔgɔnya dɔ sigi ani Rusila jamanatigi Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ. Nga u tun ye ɲɔgɔn ye ka kɔrɔ kalo tɛmɛlen. Dmitry Peskov kɔni sinsinna kan ko Yuri Kushakov o min ye jamanatigi Vladimir Putin ka politiki kumalasela ye jamana kɔ kan ani Mike Waltz n'o ye Ameriki masayaso Maison Blanche ka kumalasela ye lakanako kun kan ko ni mɔgɔ fila kumana arabadon min kɛra nɛgɛjuru sira fɛ. Kumaɲɔgɔnya bɛnkanw ɲinini o min bɛ senna ni Ameriki ni Ukraine jamana ye n'a daminɛna taratadenw Jeda. Ukraine ko k'a sɔnna Ameriki ka laɲiniw ma ka kɛlɛ lajɔ tile 30 kɔnɔ ni Rusila jamana ye wa k'u dalen b'a la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya minnu baaraw sigira sen kan bɛna sɔn ka kɛ ni bɛn kuntagalajan sɔrɔli ye. O waati la États-Unis ye laseliw kɛ k'u ka dɛmɛ minnu tun bɛ di kɛlɛkɛminɛnko nasiraw fɛ ka taa Ukraine jamana ma baaraw bɛna lasegin kura ye ani ka fara u ka kunnafoni di taabolow kan ka taa Kiev ma. Ko koɲɛ kɔni bilalen don ka taa Rusilaka fan fɛ. Nin kɛra Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ka laseli ye arabadon. A y'a yira k'a jigi kɔni b'a kan Moscou ka sɔn u ka laɲiniw ma kɛlɛ ka dabila. Nin bɛnkan min sɔrɔla kɛlɛ dabilali kun kan tile 30 kɔnɔ Ukraine jamana fɛ min kɛra ni Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ka laɲini ye k'a koɲɛ kɔni ma jɛya kosɛbɛ ka kɛ ni taabolo kuntagalajan dɔw sigili ye sen kan ni kɛlɛ in yɛrɛ kun kan. Min laɲini dɔw ka kan ka lawaleya bi alamisa Rusila jamanatigi Vladimir Putin ka ciladen ɲɛmɔgɔ Yuri Ushakov fɛ